Tiens, et mon famille du là. Il te va lire tes gars. Non, c'est pas possible. Ils vont changer le code comme tu te c'est-à-dire qu'il va les relations avec Tilani, du Latina, lui, la Europa, pour l'homme. Mais regarde, imagine. Amé antipi jusqu'à 16h du matin. Mais il faut qu'il y ait un cours au chef. Tiens, mais au cours du matin, regarde, imagine. Le cours au chef. Depuis là, on est ici, on ne gagne rien ici. Tu vois? On aura mis fin au gagne, Inch'Allah. C'est pas possible. Les gars, nous n'avons pas fait un courage. Nous avons pas eu la soupe. Nous avons fait un courage. Eh, eh! Fare baula. Les gars fait aracoulage. Man kousbiou. Est-ce qu'il y a un congolo qui a quel problème? Et puis c'est encore maula tu as été politique. Non, Anne-Clé. Est-ce qu'il y avait 100 cassos là? Il y a 100 ça va des cassos. Donc il venait quelqu'un l'autre là de quoi? Ah, vous l'appelez la sable. C'est un négociateur comme Nango. Donc on l'appelle. Est-ce que Faté la petite? Eh aïe, toi tu es condamné. Est-ce que Faté là? Ah! Hey, et mon ennemi est follow. Ni de Ronnie. C'est quand même 200 pour souligner ça. Arabe bébé. Bébé, ça c'est déception. Les déceptions, au lieu de 4 ans, avec 100 dollars, et puis il avec la enfant, il y a un bébé. Bébé, mais il n'y a pas de photo. Il y a un pour 100 000 clôtissants. Eh non, non, non. Patron, jugement arrêté nous à coller. Jugement là. Directif au bolé. Abeni Amani d'ador. Attends, waf la de Sarah sans pour dire à bon de waf la wa. Ou be wanani Sarah. Wanani. Atelia. Quand la belle tient mais eh bébé les nia. Naka wanani Sarah. Pour dire à boya. Hey, fallait bida. Hey, il faut comment répondre. Un poli. Mon frère et ma mère. De lever. Et puis il va faut qu'il y ait là-dedans. Un poli. Allez. Attends, à boire. Qui est le bon bébé? Tu vas ramener. Et le goût. Ah? Tu vas ramener. Oh. Il nous t'es va dire ça. Les du matin. On peut la d'abla ça. Bien. Tu vas te d'abord. C'est irriférable baramandi. N'est y a quoi? Non. Let it now. Parce que moi vraiment la plaque n'est pas plaqué. Moi je suis le chef d'ici. Ok. Un numéro t'as net national qui est le numéro goal. Voilà. Tu vas essayer de boire là. Pas de là. Wow. Viens là. Voilà. Prêt? Casse. Diable là. Et le cours de l'ambo la boîte avec moi. On va rappeler la chef, allez pour la mettre à Guy. Allez ton Guy fouiller. Oui, t'as oui. Non, et qui c'est. Né. T'as oui, fouiller ça.
Akai, cɛ bɔra ye mɔgɔ sɛbɛ yɛrɛ. Ne ka ne mun f'i ye wallahi bi ne b'a fɔ nin kan ka supprimer yɛrɛ de. Est-ce que nin bɛ nin ko in dɔn? Est-ce que a mun ye se maa ye a y'a kɛ zone. a b'a dɔn mun don wa? An ka gɛrɛ de bɛ sigi yan quoi. I jɔ an ka kuma. I bɔra ka ko mun kɛ san nɔ i b'a dɔn wa? Ne bɛ k'an ka téléphone de ɲini. N ko i bɔra ka ko mun kɛ san i b'a dɔn wa? Hali ni kuma tɛ se Ture fɛ an bɛ taa ne de fɔ Cour suprême la tantɔ wa i b'a dɔn wa? U b'a fɔ nin ma violation de justification i m'a ye e ma fɛn min ye e nana violer. E ma fɛn min ye e bɛ na violer. Kɔrɔ polisikɛ komi an ka gɛrɛ de bɛ sigi yan. Non ne bɛ k'a lajɛ ni ka téléphone de cɛ n'i y'aw lajɛ dɔrɔn ne bolo i ma ye o de la n y'aw f'u ye. Sisan ni e y'a dɔn k'an ye polisi ye. Sisan nɔ i y'a dɔn. N kamana de kun ka ne dɛ. Sisan ni y'a dɔn k'an ye polisi ye. Position de. I jɔ ni tɛ. Wari bɔ. Sans exception. Mais chef e ye ne ka chaîne yɛrɛ tigɛ ko wari. I ka chaîne tigɛlen e bɛ kuma de fɔ ne ɲɛna. Est-ce que tu es normal? Non o jate kan ka minɛ jate la. N bɛ n ka baara la i b'i jɔ k'i ka chaîne tigɛra. Han? Chef i b'a dɔn plan min bɛ yan sans exception 400 sara i ka taa ka bɔ yan. I b'a teliya 400. Bon 400 de bɛ ne bolo. Comme? 400 de bɛ ne bolo aw b'a essayer k'o. I jɔ 400 e bolo 400 an ɲɛda la ye dɔrɔn. Chef an mɛnna an ka bisi wele dɔrɔn ka na an ka taa ka bɔ yan. Et puis encore i tɛ mun kalama an kun kan ka taa n'i ye Cour suprême de la. I b'o kalama kɔni. Ni m'a f'i ko dugu fantɔ bɛɛ ma ban u bɛɛ ma ban. An k'o minɛ. I b'a dɔn Cour suprême ko yɛrɛ kun tɛ. N'a ye téléphone o téléphone yan ne t'a dɔn. I b'a kɛ téléphone pas de fois han. Et puis encore i b'a dɔn u bɛɛ fakɛ la. Walahi bilahi n bɛna mun f'i ye an kun kan ka nin supprimer. Non n kun kan ka supprimer de. Ni mun ye nin minɛ a bɛ. Donc c'est comme ça. C'est comme ça. Non, attends. Sans exception. Mina kuma dɔ f'a ɲɛna a tɛ ɲinɛ a kɔ. E ye karamɔgɔ ye aw ta ye selili ye an bɛ sira lakana de. Non aw ye sira lakana n'aw ye anw b'a la ka aw lakana ala sira de fɛ an bɛɛ y'a maa nasuguya kelen an bɛɛ bɛ baara kelen de la. An bɛɛ tɛ baara kelen na dɛ. Jɔ sa chef n dusu na bɔ e ye karamɔgɔ ye fini min yɛrɛ b'i la c'est pas joli à voir. C'est pas joli à voir. Karamɔgɔ parfait tiɲɛ. O ye ɲɛngodenya kɔni. Ɲɛngodenya kɔni. Non mala e man ka parfait fiyɛ. Bana. A kasa bɛ k'an tɔɔrɔ. N'a kasa bɛ k'i tɔɔrɔ e bɛ n bila an ka taa kɛ. Est-ce que ne de ye minɛ k'an jɛn wa? Hali de ma ne minɛ wa? Ni kumara tuguni b'i tulo ci. I y'a faamuya. O kɔni se b'i ye o. Bon wari min fɔra a sara. Walayi ten de b'e la. Ni teni tɛ e ɲɔgɔnna ma deli k'i tɛmɛ ne kun. Ayi a tɔ ka bɔ. Donc c'est comme ça. A tɔ ka bɔ. C'est comme ça. N'i y'a fɔ n'i ma nimisala k'an fatu. O de b'an dɔn. E bɛ san 3 kaso de kɛ. E delila ka jɔn i ka forokiya don k'a ma dɔɔni kalan. Cɛw a dabila koyi. N'i ye teni bɔ sisan n b'i ci yan nɔ bilen fo ka dugukolo ci ma. Wari b'i la. Teni kɔni bɛ ne la. Wari sara ou i ka taa ka bɔ yan. Ou an b'i supprimer ka bɔ yan. I y'a faamuya. A kɛla ala ye sa o. Bilayi an ma tila rebelle supprimer la a bɛ n'an karamɔgɔ de supprimer sisan. Cɛ b'a kalama cɛ an ye bɛɛ lajɔ ni karamɔgɔ ye ma nɔgɔ. Cɛkulu ka gɛlɛn fo k'a faga. Est-ce que i bɛ ka sansi jateminɛ sisan? Cɛ sansi to yen sa. I yɛrɛ de filɛ kunkolo an man tigɛ da fɛn dɔ de kan. Ne bɛ nin karamɔgɔ dɔn koyi. Jumɛn? Nin m'i sigilen to ka tasuma min nin na a bɛ ni san pɛrɛn cɛ.
karamɔgɔ i bɛ n dɔn an ka nɛgɛ nin ka taa parce que nin ka fa yɛrɛ de bɛ ka wuli tan. mun de kɛra yafa ma ala ka. n'an m'an bila m'aw yɛlɛ sisan. a kɛ ala yafa ma karamɔgɔ yafa ma. ka yafa ma wa. awɔ yafa ma ala ka. an bɛ fɛ k'i. ne m'a fɔ ye wa. yafa ma sa. e si ne m'a n yɛrɛ fɔ ye wa. i y'a fɔ i y'a fɔ. han e sɔ kan ka ne fiyɛ wa. non a ma ɲi. a ka ɲi n bɛ bosuruntu bila walahi bilahi n bɛ bosuruntu bila kana kɔnɔboli bila n na koyi. ni ma bosuruntu a bɛ di ne karamɔgɔ ni senfɛ walahi n yɛrɛ n tɛ nin moto fɛ bilen yɛrɛ a ye nin moto ta karamɔgɔ non n'an ma ka moto jan dɔrɔn b'aw fatu ni m'aw ta tiɲɛ ala kana barika don cɛ i mun bɛ faamu na. an aw tɛ kɔni kɔrɔden. aw tɛ karamɔgɔ wɛrɛ na danbe kɛ nin bannen wari bɛɛ t'e de bolo wa. nin banna cɛ o dabila sisan chef. a ka ɲi ne bɛ taa a bɛ bosuruntu. non ne bɛ taa ayi non ala kama a y'aw miiri ala la wa ne y'aw deli yan ka dɛsɛ aw miiri o la wa o la la. han o la la o ye nin jɔn cɛ ne o la la wa walayi yafa ma. ma fɔ ne karamɔgɔ n bɛ ka ala deli wa. ne ye tɔgɔ dɔn karamɔgɔ. ala kama ni minɛ ka. tɔ minɛ wa hakili bɛ la hakili bɛ a to y'a ɲɔgɔnna wɛrɛ a to y'a ɲɔgɔn wɛrɛ fɛn bɛɛ n'ala cɛ n'a ye ne fiyɛ bilen a ye n ka tile bila a ye n ka tile bila. C'est pas n'importe qui, hein. Tu me prends, tu me descends, hein. Si tu me descends, je te mors, hein. Ça passe sur toi. Toi, tu es coureur. Hein? Tu crois que c'est blague? Hein? fɛn mɔgɔ bɛɛ fiyɛ kana sɔn ka karamɔgɔ fiyɛ. n'i ye lakana o kana dɔrɔn to yen. i b'a dɔn plan min bɛ yan moto ta an ka taga bɔ yan quartier la. non